Balimao Annakuma très urgent et très incroyable kabakomatique. Mali on mène à révélation bas de Kebi. Mali, Burkina Faso. Bonne nouvelle. Beaucoup de révélations. Beaucoup de complots déjoués. Dieu merci. Malion, aujourd'hui c'est lundi 6 mars 2023. Aïwa, Malion, ala sago au sago. Mali te se ka attaquer bli. Aya o doka shinoro. Ma fongo terroriste kala nun te ka ni banditisme nunde. Mais ni missile ni muflabe fona ko pansir SM. Irisu yende di Mali ma. Ka Mali sangolo ka protéger. Tche nigo kibese Mali ma bi. Mali bise ka ni wuli. Abise ka drone goshi. Abise ka avion goshi. Abise ka ali système de radar ka broué. Avion do ka wuli Côte d'Ivoire ka bena Mali. Ou avion do ka wuli Algérie be doué ka bena Mali. Na ya jani système bise ka broué ka tla ka goshi ka la jigi depuis au Dougoula. Mali ne be Mali bulubi. Muna Poutine yen ndi Mali ma bi. Yana ngo détail di. Complot pas de le ka tracer pour que ka Mali tasma wuli Mali la. Awa complot de déjouer bi. Malien, bonne nouvelle flanambe non. Et Mali, Burkina armée, l'armée burkinabé vient de neutraliser plusieurs terroristes et vient de détruire plus de 10 bases de terroristes. Bravo, bravo, bravo l'armée burkinabé. Donc Malien, et amenado et détail konana. Plan mon Mali contrôle là. Ou Mali politicien activera, ka rebelle activé, ka terroriste état islamique ko sama ka bol libi ka togo bla Niger. Kolu armée, olu bena nga mogo faga, mogo be dimi asimin koro, ou be foron créé fambe, attaque be ke centre là, attaque be ke fambe, ali bamako nbe menacera kati ou be menacera, o be kun yemia. Au même moment, ou be ka tasma do politicien nous fana koro, olu fana be bodongo do, a maluka gere fenga gere, donc dugu be nyagami, no kara seda ou be intervention militaire ke, ou be tout sigi kidal, non seulement be kidal boshana, ou be asimi fana genga bo fangala. Au plan de Kumbeye, Poutine sera qui s'il est totoro cassé quand nous blacatadi asimima, abe fone ma ko pansir SM. Mali, Afrique, il y a Mali de boulot. Dans toute l'Afrique, il y a Mali de boulot. A version flop de Algérie boulot, mais dernière version, il y a Mali de boulot. Awani ne be Poutine n'a pas l'air sans faire la meilleure na kobi. Tiens, fait na ou la cabe na eka dugu konana. Na ya ye. Na ya détecté de la bagouchi. Malion. Ou kumbe fait de ka fangan d'Afrique. Terrorisme wuli ka manganchi. Terrorisme attaquou keka, attaquou chaya. Politicien wuli ka manganchi ba makokono. Et rebelu be marfachi. Donc, dugu benyami, no karatoro, CDAO va faire des interventions militaires katoro, autant bi dugu ko fe kana. Ou den wakati dola, avec kalo flabo, kuga drone dobla, kubeta Mali norala. O drone jikina, utaro jikina chogo. American ga service dobe, abu fana ko FAA, Federal Aviation Administration, o mogo de boraka ira, ko beki koloshi. Ako kambe ka galon tike, ko radar be, adonta bota, ambe ka commentaire ke, awa cette fois-ci, Amérique yere de boraka fo, kale ba nyini befe, mogo, Nibika avion na do Mali kono kana don ina fo ibi mamuso ka ganforo la fola an kumba ke chogo mine ko ni mo te fe ka bonega avion na aye Mali nord toyi parce que non seulement o be ka propagande don kala ko non ko terrorisme be ko mais en même temps ko irisu fana be non américain kala ka confirmer tuguni ko ninde ko ni misiri be Mali bulu olu era dabali bana ko Mali ye ni soro chogo jume américain ko lu dabali bana ko Mali ye ni soro chogo jume ou dabali bana pew. Comme Mali bise kani soro chogo jume, un pays pauvre comme le Mali, ko bise kani soro chogo jume. Américain go kolu dabali bana. Malien awani de fle awolobi. Awa asimiye Mali bla. Ibe nalomani fatoni lagalagato do pani sanno. Parce que plan mu kumbu bulu. Politicien nga wuli ka manga chita ne bamako. Ka bela wuli wati kele. Wala sa fanga imbe bi. Mais ala yi Mali bo sama si wuro flanche. Poutine yi kali ko Kadhafi fakara chogo mi. Ale ti sigi mo were ka fakati. Parce que nous y kafirou di ou bien nous aller à Ramadan jelimi bon et rebelle c'est mamoro avoir le complot de Tiana hala ko la fia azawadi tena sorobli donc malien ni complot de kombubulu ko be Mali détruit ala de Mali bo sama wo flanche bi anga tegere fo président asimi ko anga wula anga chesra anga dofra chesrika awani me Mali bolo bi de awaka capacité mbaka capacité ila awla aga capacité folo jumeni abe fona ko pantir SM abe Mali drone de bolo Afrique be awani de be Poutine ga palais fana kuna Poutine keleme kan de déployer ka palais sans faire la femme avec Ukraine fana aka farin deux fois ka teme missile ndeka avec drone gauche ko lajigi awani avion fana wulila kabena Mali kono na tiarai abe brouillage ke avion satellite système na avion ta da beta rokelimina ayara de se ka avion guidé ka ta saola na avion da wula kabena Mali kono kabena kodo ka abe brouillard do afambe la ate foyi abise ko système fana ke imaye nunu ka Ivoirien ka mercenaire na avion na o kunga taka nord la di ay avion détourné ka strat tuna la ka tla ka avion guidé fo bamako sinu kanu jigi ka soro ko mine
au système Mali kelen bolobi. Bravo président Assimi. Si ça, c'est là où c'est que Mali attaqué. Américains ko aywa. Kaya koloside ko ni bubulu. Américains de fera ka fo. E ben naloma do mbangame. Aradar ba bulo. Muna terrorisme be ka attaquer ke. Dugu be ka ci. Jamana be ka wuli. Bulo ka foko aradar be vagabondia. Abaro mo joli be fa Amérique sangono. Mo be fa sangono Amérique ay ta Google ka la ja ka cha mo ba tandrui. Mali kono Mali 100 ans qu'elle est. Combien ont été tués? À tout boire. Donc, jamana yi fan bɛɛ de kun cira. Aw bolo ko Assimi bɛ ni sigi ko kalo 2 kalo 3 ou bien san 1 san 2 pour que Mali ka stabiliser à 100%. Ali Syrie mun fila ma stabiliser. Aw ma jamana si ali deuxième guerre mondiale la u ye bombe atomique ci Japon. Ali Syrie a effet bi. Aw bolo ko kɛlɛ ye de dɔrɔn i n'a fɔ G de ni ye G ni jɔ dɔrɔn kɛlɛ bɛ jɔ. Aw bolo ko balantan de don. Ko ye bi don dɔrɔn ka banna. Marfaw de filifila fan bɛɛ. Do yɛrɛma tɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka marifaw ci ɲɔgɔn na. A bolo ko radar b'o bɛɛ ya. Ngo radar da puissance ye. Ngo Amérique le 11 septembre 2001 terrorisme ma ta Amérique soba flavia. Américain bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko a ba les terroristes. Ni Mali de kundo b'a fɔ président dɛsɛra ni bɛ se ka kɛ cogo jumɛn juguya ni hasidi ye. Ala ye farafin bila siya bɛɛ kɔfɛ. Charlie Hebdo taara don na ka taa attaque kɛ Paris mɔgɔ 4 ka Faransi bɛɛ dɛsɛ ka sinɔgɔ. N'o nin kun kɛra Bamako o kun bɛ wuli ko Assimi dɛsɛra. O ma kɛ grande puissance la, a ma kɛ Russiw fɛ yan, a ma kɛ Américains fɛ yan, a ma kɛ Français fɛ yan, a ma kɛ Anglais fɛ yan. O duguba jumɛn bɛ k'a capitale la ko attaque tɛ kɛ, k'a dugu jɔ la ko attaque tɛ kɛ. Amérique u tɛ taa école la ka taa mɔgɔw faga, u tɛ taa mɔgɔw brigander yan. Ça c'est des vagabondages. O kɛlɛ o ma nɔgɔn koyi parce que o y'an yɛrɛ dama kɛlɛ bi. Vous pensez que a bɛ ka fɛn fila de confondre, a y'a kɔlɔsi Maliens dɛ. Ni mɔgɔ min hakili la k'a fɔ ko insécurité k'a bɛ se ka kɛlɛ du jour au lendemain, o tigi bɛ fo de kan koyi. A ye taa Syrie hali sini irisiw bɛ yen Américains bɛ yen a ma ban hali bi hali sini buruburu bɛ yen Libi tɛ yan yan'a ka baga Mali ma a ye taga fɛnkɛ kɛ a ye taa Niger ma taa man jugu ni Mali ta ye Niger tɛ ka lebu don o don Burkina a tɛ ka kɛ Burkina la Mali Burkina Niger attaque bɛ kɛ yen o diyagoya de parce que olu bɛ ka terroriste de bila yen u bɛ bɔ Niger u bɛ na Mali attaquer n'i y'u gosi dɔrɔn u bɛ boli ka don Niger o kuma a bɛ fɛ ka t'u kɛlɛ Niger de yan o fana bɛ yen kɛlɛ fila de bɛ ka kɛ Mali contre la an yɛrɛ dama kɛlɛnin dɔw bɛ yen fantanya b'u la u bɛ marifa ta ka taa mɔgɔw faga k'u ka wariw bosi u la olu ye vagabonds de terroristes fana ta bɛ yen donc kɛlɛ fila de bɛ ka kɛ a ma nɔgɔn il y a ce qu'on appelle la guerre asymétrique donc Maliens a y'aw kɔlɔsi fasodenjuguw la u bɛ moyen bɛɛ kɛ k'u bɛ fanga in bi u dɛsɛra u bɛ fɛ ka na ni système dɔrɔn de sinon an ye fɛn yira aw la o an bɛ ka fɛn mun yira aw la irisiw ka système de défense mun yira aw la a vidéo filɛ n bɛ na vidéo bɔ aw n'an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye irisiw ka système de défense ye. Panzer S-1 surface-to-air missile artillery systems have undergone upgrade and received new software to intercept rockets of U.S. HIMARS multiple launch rocket systems, MLRS, most effectively. Panzer S-1 rocket launcher commander with the call sign Baron, from Russia's Western Military District said on Wednesday. We fulfill the objectives of shielding military facilities, and also civilian infrastructure. The vehicle's specific feature is its 360-degree view capability to engage many types of aerial targets. Aircraft, helicopters, MLRS, and also drones, the commander said in a video released by Russia's defense ministry. This vehicle can operate during a march and on the move. We shot down various types of targets. Both Bayraktar drones and Tochka-U ballistic missiles. A HIMARS is an altitude target and has its ballistics. Due to its high speed, it is necessary to react quickly to make a decision. These Panzer vehicles have been upgraded to engage this target, he explained. Bon, ni ne be ali Poutine nga palais sans faire là. Ou keleme ka tabla Poutine nga palais sans faire. Mono fana vidéo boko ira aula. Donc keto. Ou keleme ka tabla ali Poutine nga palais sans faire. Donc ne be Mali bolobi. A flene. Ale de flene. Il va bla camion kono. Misile mu do bi se ka bla camion ba sans faire. A be détecter like ou ba ala je. Ou keleme ka bla Moscou building ba be sans faire là. Ayala je. Video
Video and photos emerged on social media reportedly showing Panzer S-1 anti-aircraft gun missile systems, positioned on top of the headquarters of the Russian Ministry of Defense and other buildings in the center of Moscow. Photographs published on social media on Thursday. Donc, Maliens, Abela Djeleni, en tant que vidéo Jamjamba, Abela Djeleni a eu son. Donc, le Mali est intouchable. Et rebelou, follow out Mali attaqué Kabouli Kata Algérie Femila, awa Assiminia be fem benabi. Blogu tsega ke Mali contre la bi, Jamfa Djougou tsega ke Mali contre la bi, Nia ke Ambayi, ima Algérie paniquelia, Algérie kunte fanga ndeso. De bayeni sordro faoula Algérie la. Dieu bébé Assimi tokophobie. Américain gani bébé tokophobie. Ko luta do ko Mali sera kanu soro chogochugo. Awa complot febe kume Mali contrôle. Ima Macron be sera de l'Afrique ça. Macron nya ye moins table abe jigide parce que ube koko ka Assimi nya ba bela. Assimi bito malaka ali ba ibe mogo ba sari ke mogo maoro mun famia quoi. Kele me Mali kono. Kele fla de bi vagabonya kele bi terroriste kele bi. Amano gonde. Donc ayo kolosi faso den jugu do bena bo radar maniye radar Ameriki soba ma ci radar yoya c'est-à-dire sokono jugu mena wulika be ko kila itise ka yewu I hali morgue dembise ka trayate bakalama c'est-à-dire fendo be ta yi quoi o naturellement dit donc o kana aw bla fili konnana de dien jamana batti dien kono ko attaque te ka dugu konnana parce que ni dugu la denw ni e ka sokono jugu wula ka bi kele e applique ka to la tu veux pas voir ça donc au fond le Mali est parmi les grandes puissances aujourd'hui. Et le Mali est intouchable aujourd'hui. Donc, moi, ben, il faut avoir planté à Keblé. Follow, Moussa Marakatara, Limikara, Kidali, Katara, et Francitara, qui détachement dans la Oulichari, Kananga, sur la sous Farao, Tikese, à Keblé. À Kafo, Erebelou, Farangana, Aena, Anga Mali Courageau. Parce que, Abena plan, Assimi Baba Bekalama. Mon Amérique, ni aïe, ou beaucoup avion, ou li, comme une intervention militaire, ou gars, soro, ni fin. Ni mo mo ko ka beta avion siki kidal dro Assimi bise ka bolo digi bitonu kan dro ni fin bise ka taka o tigi ka engate ni fin na nous ko bo avion wuli dro ko beta kidal dro awa Assimi beni prouve que le Mali est puissant aujourd'hui et tout le monde doit être fier de ce beau pays. Vous les rebelles aye marfa dache rien n'évoquer la paix, vous êtes nos frères aye nanga keleban na kele ka be mologui parce que ajigi be moko ka site na wuli ka o deme américain bora ka fo français ni be na ka na avion wuli de e rebelle obse ka deme ni mu dro soit Algérie ba o deme ou be avion wuli yoro la na ga mobili ta ko tu ko na bloc na dro Assimi ba bolo digi bitonu na dro bébé boui ante fait ko ke nous on veut la paix, on veut pas la guerre. Donc aye nanga peke Malien aye odaga chinois Mali est parmi les grandes puissances aujourd'hui. Donc vraiment bara bana sixi barabla ni aradari ni a gauchi abiseka avion manana dro abiseka groupe fambe abiseka avion aradari abiseka stra tunu avion na ni fin de bo barake ni fin kelingeli ni Panzer SM ato de ko Panzer SM missile defense afleni awande be Mali bulu be Afrique ba be Mali kelen dro le bulu irisu kalekane ko be Mali ke exemple de wala sa dien kan yabo irisu fe be Mali de glan ka Mali ka yere ma horonya dama 100% comme ça no kara jamana to bu wuleu olu tunu siki ko aw rebelle ni fitinu nga wuli ka bulu ka ko tien aw te irisu don halibi na akala kalekane non on veut pas la guerre parce que na ka abana nimisa wallahi. Donc vraiment que Dieu bénisse le Mali. Donc yana nga bo vidéo la même Mali président fou malien akana tu munu me wo an chile ba ma ko na akana tu ko de ou be faso chile la ou be fanga tri la makoro de tikula makoro ka tikula ko faso de njuro makoro ka ya daji tunu nu kungulo chemanchela ou be wo chile la ni e chien kan tikadra wa free ya na kasa au bon niveau de la vie ou me go bana ko ko be bana pew ou be ku ka cartouche la bande free nous claro dro bu suma ya ku da nga Mali courage bana pew ayo daga shinoko koy donc yana nga do oro la anga karamogo bado beno Shérif Cheikh Tiame Aïdara kabako furatigi furud economy bila furudimi bila erendimi bila diabète bila ne Shérif Cheikh Tiame Aïdara kabako furata ka bana be bampeu aka numéro 78 03 amanga karamogo buye Aïdara fo segu ka belebele bigu segu la sana kadanga foli biye Ousmane Chérif Madan Aïdara nga foli biye May Ouattara anga foli biye Mali chrétien Mali soma Mali donso Mali karamogo ba be Mali dugutigi la kaw Mali ladatiru anga foli ba bela jeli aw be kana nga bulo faranga nga président Assimi deme Mali courant ka joni ala sonama ni Mali mona de bolé Mali la sokono juguni munu be no ka ko de bana o be ku ka cartouche la banfli donc ame nyoko mbulu yani nga bo vidéo la oro la mena motion fo rondo la mais anga soutien bambal match bubu mabeli ko plainte tegara contre la billet lundi 6 mars 2023 amba de même mo kana boka justice mo neno kelenge flana mo kana mo nenen ka bla violence sera kan parce que anya be do ka postula o be ka essayer ka mo neni ko parce que ko ye plainte tegara bubu mabel contrôle la akana do logique konana amba glan ka ban foite bubu mabel soro al ni bubu mago bala kanga jamala bo kataka
à soutenir en bas pacifiquement ka sɔrɔ an ma mɔgɔ neni. Si Boubou a besoin k'a fɔ ko jama de ka taa a soutenir an bɛ jama la bɔ an bɛ taa soutenir mais an tɛ mɔgɔ kɛ neni mais an ŋani bɔ ka soutenir an ye Faransi gɛn an ma Faransi ambassade an ma violence utiliser an y'an ka kɛlɛ kɛ pacifiquement dɔw bɛ fɛ ka na violence de don an kɔrɔ a y'aw kɔlɔsi dɛ dɔw bɛ fɛ ka na ni violence de an kɔrɔ aw kana tugu mɔgɔw kɔ dɛ o wulila wagati dɔ la k'a ye taa Tunisie ambassade an balimamuso Adama Samake ale kɛlen bɛ ka ɲɔgɔnɲajɛba dɔ labɛn o bɛ bɛn dimanche 19 mars 2023 ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn dimanche nata kunɲɔgɔn bɛɛ k'i labɛn ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ stade 26 mars la a denfaya dilen don an balimacɛ de ma Musa Atayer vraiment an bɛ foli k'a ye ale de ye jeunesse ka président ye donc an bɛ foli kɛ Musa Atayer ye ale de kɛra a denfa ye donc ale de bɛna a dɛmɛ ko caman na le ministre de la jeunesse et du sport Musa Atayer donc le dimanche 19 mars 2023 bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade 26 mars la lajɛla un jeune malien un drapeau an balimamuso Adama Samake ka initiative de don bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka drapeau yɛrɛ kanu ka don an na drapeau yɛrɛ nafa ye jumɛn jamana ko la an balimamuso Adama Samake bɛna kuma o kan bi ye lundi je m'excuse 6 mars 2023 o communiqué de kun don k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ka nin partager aw kan bɛn